Renouveau télé la jabakaw an ka foli be ka taga aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ maaw ma sɔgɔlen no aw na ni wagati kofɔlen na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko kunnafoni kɛnɛ sigira bi ye juma ye avril kalo tile fɔlɔ san 2022 aw nisɔndiyalen be aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila bi jumadonya barikaba in na fɛn min be tali kɛ bi la bi ye juma ye lahɔrɔma don no o la an bɛ dugawu don kɛ mali ye ala ka se ka mali bɔ situation gɛlɛnw kɔnɔna la ka na ni sababu ɲuman ye maliden kelen-kelenna bɛ lafiya cogoya min na banabagatɔw an hakilina ɲuman bɛ ka taga aw yɔrɔ ala ka kɛnɛya di aw bɛɛ lajɛlen ma solika wuli kɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la aw bɛ k'an lajɛ an ka foli belebeleba bɛ aw yɔrɔ la maa minnu fana bɛ an lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlini ka bɔ segu ko segu ka bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma radio bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwulini radio dame ka bɔ bɔrɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio ciba fm ka bɔ katifa lajɛ radio nema fm ka bɔ kasaro radio tolérance ka bɔ mopti radio miracle fm ka bɔ buguni radio kusata 2 ka bɔ jalakɔrɔbugu radio altakadum ka bɔ sikaso site internet mali bamada ka bɔ faransi radio mamilon ka bɔ sikaso ka fara tamani kan ani kebila an ka foli bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ye minnu fana bɛ k'an suit an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka page facebook kan an ka foli bɛ an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi juma renouveau matin ale kan an ka dibila baara kɛbagaw an ka foli bɛ u ye studio bamidaw kɔnɔna la anw maa fila bɛ yan amadu yɛli konare ka fara fanta tomo da kan an bɛna baara nundon baaraw kɛ sɔɔni tagalen ɲɛfɛ ani isa kawasiri bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka jɛmukan in tɔ bɛɛ lajɛlen la ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ k'i bisimila amadu salamu alaikum n'i tɛ se fɛnw na ka n'a ɲagami i da walekum salam i ka dan o ma i da jana surunai alfatih ne suran fɔtɔ i ye dɛ ne tɛ mali ministre ɲɛmaa a bɛ cogo di ko de baasi t'i la somɔgɔw bɛ di baasi tɛ na bi ye juma ye dɔgɔkun bɛ kun cɛ bi a bɛ cogo di yan'an ka taa yɔrɔ jan n b'i ladɔnniya k'a fɔ n ye n ka dossier bila yɔrɔ 2 la kunu n y'a bila kuluba conseiller ɲini na k'a bila fana primature fana na chargé de mission ɲini na o kuma n k'a bonya da i kɔrɔ o cas ne jɔyɔrɔ ye jumɛn y'a la sisan sigiɲɔgɔnya tɛ gasi ye wa don o don e y'i ka dossier déposé yɔrɔ dɔ la mɔgɔ fana bɛ sɛgɛn dɛ mais sigiɲɔgɔnya ye gasi ye ni ne nana ye k'a fɔ n balila ka taa kuluba i n'a fɔ n y'i janfa maintenant n y'i ladɔnniya sigiɲɔgɔnya ye gasi ye o kuma i kan ka dugawu min kɛ i k'a kɛ ŋaniya jɛlenya na baasi tɛ an bɛ dugawu kɛ amadu an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen amina yarabi an donna kalo tile fɔlɔ ye bi ye kosɛbɛ an donna kalo kura kɔnɔna la min ye avril mana jɔ maaw bɛ k'a dɔn poisson d'avril kɛ k'u k'u kɔlɔsi ɲinan da la dusukasi min bɛ maaw kan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ n'i ma sabali ɲinan poisson d'avril la a bɛ dɔ dusukasi kosɛbɛ jamu ani sunkalo bɛna don ɲɔgɔn na a ma nɔgɔn dabulu bɛna samali daminɛ ni y'an donkan ye sɔgɔmada in na ni y'anw donkan ye amadu sɔni i ni kanumɔgɔw na ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kɔnɔna la bi kunnafoni fɛnɛ yakubayali min don kibaru ale kɔnɔna na o la kibaruya tɔ bakurubaw ye fɛn minnu ye o de ye k'a fɔ isa kaba bɛna walawalali kɛ aw ye kumase min kan bi jɛmukan in kuncɛtɔ a bɛ fɔ o de ma ko s'étendre sur l'essentiel isa kaba bɛna o kɔrɔ fɔ an ye ka se ka ɲɛfɔli fɛnɛ kɛ an ye o ko kana la collectif dɔ sigira sen kan collectif minnu ye a maaw ye a yamaruya k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ fema foot maaw la olu kɔni ka tagali ko olu ka collectif sigi kun ye o ye fɛn bɛ tali kɛ fema foot la ni o ye fédération malienne de football ye o la a kun ye jumɛn ye anw ni iyeri boko mɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka bɔ nin jɛkulu kofɔli kɔnɔna la u ka laɲiniw ye minnu ye a bɛna a da dɔw la ka se ka ɲɛfɔli kɛ mariam kone ye anw ka don bana ɲɔgɔn weleli mariam kone kunnafonidila dɔn bibi na a fɛnɛ ka wulikajɔ fanba bɛnnen don fɛn bɛ tali kɛ da la dumunifɛnw gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ malidenw kan san kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sugu kɔnɔnaw la mariam kone ni a ka jɛkulu ka wulikajɔ ye o ye an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na ka se ka hakilina jigi kɛ o ko lahalayaw kan tan ni ka segin kibaruyaw bɛ lase aw ma bi ka fara kɛnɛya kunnafoni kan alexi kalanbiri kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw ni bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ anw ka don fɔli duma o fɛnɛ bɛ o kɛrɛfɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila n bɛ da minɛ ni a ye
k'a dɔn hali ni a daraka ko gwanlen don fɔlɔ sɔgɔmada in na a ye aw bisimila bi an ka don kibaru kɔnɔ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan. CEDEAO ye ɲakili ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma fɛn bɛɛ lajɛlen y'a yira ko a ma kɛ sariya kɔnɔ i n'a fɔ anw ka jamana faamaw ye a ko latigɛ cogo min na ka laseliw kɛ kabi ɲakili daminɛna fɔ ka se bi ma a yira k'a fɔ sɔrɔ kumaniyaba b'a la ka kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma nafolo ko ale nasaratigɛ la minisiri min ɲɛsinnen don i k'a dɔn jamana ka sɔrɔ ko ni musaka ko ma ale yɛrɛ ye dantigɛw kɛ dantigɛ minnu kɔnɔna a yira k'a fɔ min ye sɔrɔ kɔni b'a la ka sɛbɛkɔrɔ peretu jamana ma a ma sɔrɔla k'a fɔ CEDEAO ani union monétaire ni o ye k'a dɔn union économique monétaire ouest africaine n'an k'a ma UEMOA n'o ye farafinna woroduguya f'a ka jamana minnu jɛlen don musaka sugu kelen na olu kɔni y'u sen bila a ko la hali ni y'a sɔrɔ sariya sɔsɔba bɛ o fana kɔnɔ an ka jamana faamaw ani hakili jagabɔ tigilamɔgɔw ka fɔ la min kɔni kɛlen don sɔrɔ kumaliyali baara ye anw ka jamana kɔni ma minisiri min yɛrɛ bɛ ale y'i da don o ɲɛfɔliw la ka kɛ nafolo hakɛ joli b'a la ka kumaniya sefa wari miliyari 200 n'a kun ka fɛ olu fana ye nafolo ye minnu kan ka sara i k'a dɔn olu dulonnen don k'a sabu kɛ jamana bɛ gɛlɛya min na Maimuna Wederago ka ɲɛfɔliw filɛ nin ye. Fila tɛmɛnen kɔfɛ CEDEAO ale ni UEMOA ka ɲangini walew kɛra sababu ye ka gɛlɛya se Mali ma sɔrɔ ta sira fan fɛ. I n'a fɔ minisiri min ɲɛsilen don nafolokow ma Aluseni Sanu o y'a yira cogoya min na UEMOA ye waleya min ta Mali kama o ye basigibaliya don Mali ka sɔrɔkow la BCEAO fan fɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ni Mali ma se k'a ka layidu dɔw dafa a jɛɲɔgɔnw yɔrɔ la n'a musakaw bɛɛ yɛrɛ bɛ t'i jɔ miliyari 205 ma. Aluseni Sanu kɔni y'a ka dusumankasi yira frontiɛriw datuguli la min yɛrɛ kɛra sababu ye ka dɔbɔ Mali ka sɔrɔkow la. Tabarikala n'an bɔra yen an bɛ to CEDEAO kelen ka nasaratigɛ kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ u ye jɛrɛ balilen min kɛ tɛmɛnen in na min bɛ jamanakuntigi Asimi Goita ale kɔni tun welelen don a kɛnɛ kan ko a ka taa waasa a sen ka don ani CEDEAO jamana faamaw ka hakili falenw kɛ a ko kɔni kɔnɔna la kumaw ciyara nka jamanakuntigi Asimi ale ma taa cogo si la min ye regroupement des partis politiques n'o ye Mali fara ɲɔgɔn kan tɔ minnu ni kulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan ko transition sabatili baaraw la olu kɔni ye bɔra mangun kɔnɔ ka ɲɛfɔli dɔw kɛ minnu na o y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ jalaki ɲɛsin jamanakuntigi ma taabaliya la k'olu fɛ ko a tun ka kan an ka taga u ye nin kɛ bataki dɔ kɔni senfɛ Amadu Jara ale bɛna minnu ɲɛfɔ an ye an k'a lajɛ. ɲɔgɔn dalajɛ min kɛla Akara n'o ye Gana ye marisi kalo tile 25 n'a yɛrɛ dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ɲangiri wale min talen bɛ ka Mali sɛgɛrɛ ka se k'olu wuli a yɛlɛ k'a fɔ ko Mali maama ye a kɛnɛ kan kadiri maaw olu y'o kɔn o y'a yira tuguni k'a fɔ ko k'a daminɛ marisi kalo tile 25 la ka na bila fɔ an bɛ waati min na ko jamana ɲɛmaaw olu ma kuma ani waleya in kan o y'a yira k'a fɔ ko mun na u b'u yɛrɛ ɲininka wa k'u y'a kɔn ni jamana ɲɛmaa o maa sen don ni lajɛ in na min kun kan ka kɛ sababu ye ka se ka ɲangiliwalew wuli ka bɔ Mali kan ni a kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ ye fan caman fɛ kadiri maaw y'a yira k'a fɔ b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ka sɛbɛnfura bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana sariya sunsunba o ka tilennenya o ka sabati ani o kana nɔ na o k'u b'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ wa k'u ka farankan kalo 12 ka taa kalo 16 la k'o b'o laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ n'u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kan ka daminɛ marisi kalo tile 15 san 2022 n'u yɛrɛ y'a k'a fɔ k'u jɔrɔlen bɛ jamana politiki ko koɲɔgɔn kan kadiri y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ka taabolo k'u ma fɛn faamuya o la wa k'u bɛ welemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma o y'a yira tuguni k'a fɔ ko jamana nafolosɔrɔ sira bɛɛ ko gɛlɛya b'a la o ko misaliyala n'i ye tali kɛ BTP kan kɛrɛnkɛrɛnyana kɛnkayiri minɛnw sojɔ minɛnw cɛncɛnw ani bɛlɛw k'i b'a sɔrɔ k'olu sɔngɔ yɛlɛlen bɛ ko yɛrɛ kɛmɛ sababu ye ka se ka dɔ fara transport o sɔngɔ kan wa min yɛrɛ kurantigɛ ye k'o bɛ senna hali bi min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamanadenw sɛgɛn kosɛbɛ k'u b'a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ka se ka sɛbɛn fura bila walasa cogo min na jamana sariya sunsunba o bɛ se ka segin a nɔ na cogo min na ani n'u ma ye ko bɛ farankan kɛ ka to fanga na k'a ka kɛ farankan sugu ye. Amadu Jara Renouveau don kibaru ale kɔnɔna la ni an bɔra yen nɔ min bɛ tali kɛ o ko yɛrɛ kan hali bi o ye a karakaw fɛ Asimi Goita tun welela kɛnɛ min kan kabi a don ma se an kun ye kibaruya min sɔrɔ Ghana kow bilara o da la kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka taa
Mali furancɛrɔ faga waati jumɛn dasumusumundu kɔfɛ CEDEAO ka ta fɔ Union africaine ta kɔfɛ Mali jamana faamaw yɛrɛ ta fɔlen kɔfɛ CEDEAO tun b'a fɛ ka taa jumɛn kelen de fɔ i k'a dɔn an tun y'a sɛmɛntiya ka fɔ kibaruya kunfɔlɔ minnu bɛ o tun ye CEDEAO yɛrɛ ye soni sigi hakɛ min kan waati la ka taa o kɔni ɲɛfɔ an ka jamana kuntigi ye ko wɛrɛ minnu bilara kun b'a kɛnɛ kan o dɔ fana ye i k'a dɔn ka se ka fɛɛrɛ kɛ ko ka Asimi kɔni bila u ka se ka France 24 ko ani gɛlɛya min bɛ ani faransikaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka duga cogoya min na ninnu bɛɛ kɔni ye sɔɔri kow ye o tun ye ka minnu kɔni dantigɛw o labɛn u ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamanakuntigi ma taga o kɔni kɛra sababu ye u ka se ka ban an ka minisiriw tagali ma a ko o kɛnɛ kan na Mali kɔni kɛlen don k'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ min na bi ka ɲɛsin Faransi ma o kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye min yɛrɛ la Faransi jamana faamaw kɔni bɛ si ka i k'a dɔn CEDEAO masakɛw fana wele waasa u ka se ka hali bi n'a ka bi u jeniyɔrɔ fin ka bagabagaw ni dɛngɛrɛnɛ ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma nka kow daminɛ ni sisan cɛ CEDEAO jamana faama caman bɛ minnu yɛrɛ kamana ganlen don sabula olu tun ye ka anw ka jamana faama minɛ cogo min na fɛɛrɛ fɔlɔ taalen bɛ k'u bolo da fɔ sigi yɛrɛ goyalen o kuma maa yɛrɛ ka dɔgɔ CEDEAO jamana ɲɛmaa ninnu na min bɛ se k'a fɔ bi ko ni ye Asimi wele a kɛ ta k'a bɛ kɛ o kɛcogo la o kɛlen don ka kow sɛbɛkɔrɔ dan min yɛrɛ fana la Faransi jigi b'a la ka misɛnya kosɛbɛ sabula Emmanuel Macron ale kɔni ni a ka minisiri dɔw ka dantigɛ dɔw kɛra sababu ye ka se ka Mali faamaw yɛrɛ jigila misɛnya u ka jɛɲɔgɔnya na ni ka tigɛ ɲɔgɔn na sɛbɛkɔrɔna danaya kɔni tɛ yen tuguni an bɛ waati min na i ko sisan o fana kɛlen don gɛlɛyaba ye hali an ka sigi ka segin an kɔ ko minnu kɛra an ka segin an kɔ u la ka ɲɔgɔn faamu o sigi ka fɔ n'u don ni gɛlɛyalenba don kosɛbɛ an ka CEDEAO ni jamanaw olu ni ka se i k'a dɔn Emmanuel Macron ni a ka jamana ma a caman ma kunungo min ye an ka segin an ka kɔrɔlen dɔw ma minnu bɛ yen ni olu kun taabolo kun ka ɲi jamana ma o baara dɔ n'o laseli dɔw kɛra kunun n'o bɛ tali kɛ SNJ la a bɛ fɔ min ma Service National des Jeunes ni dabi lawale la maa o maa tun bɛ taa forobaca la olu kɔni tun bɛ taa kalo damadɔ kɛ ɲɔgɔn kan i k'a dɔn awa farikolow kɔni lajagabɔli baaraw ni ka taa se fana kalanw ma ani jamanadenya ɲuman ni maaw ka don ɲɔgɔn na ni tiɲɛ yɛrɛ ka se ka don dusukun na kosɛbɛ o baaraw tun bɛ kɛ maa caman bɛ bi minnu bɛ san 40 san 20 sɔrɔ jamana baara la olu bɛɛ tɛmɛna nin cakɛda kofɔta in fɛ a bɛ seereya ni gɛrɛnya ni baara ɲɔgɔnya ɲuman ni jamanadenya sinsin maaw dusukun na ko kɔni tun yabara nka ni kura b'a fɛ ka fiyɛ a la sabu kunungo jamanakuntigi yɛrɛ ye dantigɛ kɛ a baara dɔw kunɛli kɛnɛ kan k'a fɔ wulikajɔw bɛna kɛ maa o maa bɛ yen n'u bɛna don jamana forobaca la n'u tilara jɔnjɔnw ni k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko u bɛna taa kalo 6 kala kɔni kɛ o yɔrɔ ninnu kɔnɔna la n'o ye SNJ ye ka se ka o lakalanw kɛ formation kɔnɔ o kɔfɛ ka sɔrɔ ka n'u ka baaraw daminɛ sabu ko jamana bɛ bolo min kan a bɛna kɛ nafaba ye an ka jamana ta ɲɛ koɲɛw ma a kɛnɛ kan na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Yusufu Kulubali ale de tun ye anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ni an samaja dɔw la ani a kumakanw filɛ aw ye. kalo 6 kalan kɔfɛ maa 700 min kun bɛ Service National des Jeunes olu ka kulu filanan kɔnɔna na olu ka kalan kun cɛra k'a daminɛ octobre kalo tile 5 san 2021 fo ka taa se mars kalo san 2022 ma ni maa kofɔlen ninnu kɔni kalanna sɔrɔsiya taaboloyaw ale ni hadamadenya jogow yɛrɛ la 700 jeunes dont 200 personnels féminins olu de bɔra bi donc ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ formation a bɛɛ lajɛlen ɲɛna a bɛɛ kɛra tare ni lajɛ in senfɛ SNJ ɲɛmaa danga ale kɔni ye hakilijigin kɛ gɛlɛya min b'u la u ka baara yɛrɛ kɔnɔna na olu kun kan service national in daminɛna nin y'a a bɛ san 30 bɔ a kun jɔra segin tilala ka k'a kan tuguni donc o kanko ani an yɛrɛ sigiyɔrɔ direction sigiyɔrɔ olu bɛɛ gɛlɛyaw dɔw de o de to an y'a dayira ɲɛmɔgɔ la ɲɛmɔgɔba la n'o ye président de transition et chef de l'état chef suprême des armées a bɛ se k'an dɛmɛ cogo min walasa an ka daga yɔrɔ ninnu an bɛ se k'u sɔrɔ k'an ka baaraw kɛ hakilisigi kɔnɔ. nin kɛnɛ in senfɛ waati tɛmɛ fanga ɲɛmaa ale y'a yira k'a fɔ ko ni maa taara foroba baara la k'o na tɛmɛ jakusa la Service National des Jeunes fɛ sani a ka taa a ka baaraw daminɛ. an ye ladulaw dɔw fana latigɛ mɔgɔ si tɛ kɛ taa baara daminɛ bi n'i tɛmɛna sugandira fonction publique kɔnɔna la yanni ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la i kɛra ɔkɔlikaramɔgɔ o i kɛra dɔgɔtɔrɔ o i kɛra sɛnɛkɛla o i t'i ka baarakɛyɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ nin service in fɛ i bɛ taa kalo 6 formation kɛ ka sɔrɔ a ɲɛdɔn
ka sɔrɔ ka tiga baara kɛ n'i ye douane i bɛ taa douane baara kɛ n'i ye wɔrɔkaramɔgɔ baara kɛ sini ma ala k'an kisi ni gɛlɛya na jamana kɔnɔ i bɛ wele ka b'i ka wɔrɔkaramɔgɔya la i bɛ wele ka b'i ka douaniya la i bɛ wele ka b'i ka sɛnɛkɛda la i bɛ na tɛnɛmɛ don la marifa bɛ ta ka d'i ma i bɛ taa jamana kumabɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la. Nin kɛnɛ in senfɛ minisiri min ɲɛsinnen don jogow sabatili ma ale kɔni ye welewele da kɛ ka ɲɛsin SNJ ka nin kulu filanan in ma u ka se ka SNJ yɛrɛ kunnawolo yɔrɔ o yɔrɔ la n'u bilala baara la ye. Tabarikala a ko filɛ nin ye ninnu ye hakilina kuraw ye ka kɛ ni SNJ nafa a bɛɛ k'a dɔn jamana tin ani fara ɲɔgɔn kan ni hadamadenw jɛɲɔgɔn kanu minnu bɛ k'a kɔnɔ sabula a kalankɛyɔrɔw la ɲɔgɔn kafo ɲɔgɔn kan ani ka se ka i ni ani ka nafolo bila jamana ka bila la ni ko sera yɔrɔ dɔ la hakilinaw bɛɛ bɛ don maaw dusukun na k'a dɔn bi an bɛɛ kɛlen don kɛlɛkɛcɛ ye ka se ka jamana ale lafasa min bɛ se min na o ka se k'o wuli ka jɔw kɛ waasa faso bɛ se ka lakanda o kɔfɛ an ka sɔrɔ ka an ka mɛ yan fɛ baaraw olu kɔni daminɛ lakanako nasiratigɛ la an bɛ taa narakaw fɛ opération kɛlɛtigi ale kɔni ye kɛlɛbolo ye min cokora a bɛ kalo damadɔ bɔ ni ka a nunjuru kɔni di i k'a dɔn nara marata o bɛ tali kɛ maa min bɛ yen ni o ye colonel Yansari Sanogo ale min ye Kati commandant de zone ye nin waati na n'a ka cɛdenw bɛ k'a dɔn kɛlɛ dangan na nara forêt wagadu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kibaruya mun bɛ o ye k'a fɔ ka jugu kɔni nɔnɔbɔ baaraw kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲɔɲalen don sisan narakaw kɔni bɛ taa u ka taa ni ka segin na bonya ani karama kɔnɔ minnu yɛrɛ seereya la narakadenw ka taa se yen marabaa ɲɛmaaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min bɛ nara kungodaw la sabula nara fana ye yɔrɔ ye min na nɛgɛjuru ko ka gɛlɛ yɔrɔ dɔw la wa duguw ni ɲɔgɔn cɛw fana ka jan kosɛbɛ k'a kɛ kungoda min yɛrɛ bɛ yen bamajiw kɔni tun kɛlen don k'aw dagaw du yɛrɛ coko a kɔnɔ waasa u bɛ se ka taa u ka magoɲɛw n'o ye tiɲɛni walew ye ka t'olu kɛ ka segin nka ka kɛ ni k'a dɔn opération kɛlɛtigi ka wuli ka jɔw ye bi min ye bamajiw kɔni a bɛ u tununnen bɛ fewu sabula min ye jolo karitaw jolo karila minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu tun ye tiɲɛnikɛla misɛnninw ye olu ko u ye a bila pewu ka don jamana ka wɛrɛ kɔnɔ a ko bɛ danga jumɛn na wulikajɔ dɔw kɛra tile filanin na Asisata Jara ale bɛna olu ɲɛfɔ an ye an k'a lajɛ. Yɔrɔ lakodɔn kɛra GTA kɛlɛtigi o ni finitigilaka wɛrɛw ka wulikajɔ baara hukumu kɔnɔna de la a kɛra marisi kalo tile 21 ka taa bila marisi kalo tile 28 na san 2022 kɔnɔna la ni wulikajɔ kun de ye ka se ka banbagaciw dogoyɔrɔ dɔn ani ka se ka tɛgɛ kɛ u la a yirala k'a fɔ banbagaciw ma n'u ka waleya jugu minnu kɛ u b'u dogo dugudenw cɛla walima kungo kɔnɔnaw la ka tɛmɛ ni wulikajɔ in ye GTA kɛlɛtigi o n'a dɛmɛɲɔgɔn finitigilakaw u sera ka banbagaciw ka yɔrɔ caman tiɲɛ min yɛrɛ kɔnɔna la banbagaci 3 sara bolo dara mɔgɔ 8 kan ani ka se ka bolo da minan dɔw kan minnu bɛ kɛ ka mugu pɛrɛn dilan bolimafɛn 3 ani kɛlɛkɛminan caman. Aisata Jara renouveau don kibaru ale kɔnɔna la k'a dɔn u mana coko yɔrɔ minnu na n'u bɛ maaw ka balo soɲɛ ka taa olu tobi yɔrɔ minnu na n'o barama n'a minɛw ta tugura caman na bi u kɔni b'a la ka u yɛrɛ ɲini an bɛ don min na i ko bi bɛɛ bɛ tali kɛ fɛn min na o ye armée kɛlen don ka wulikajɔ min sigi sen kan bi waasa k'a dɔn an ka finitigilakaw ka bɔ kɛrɛfɛ mairie yɛrɛ la k'a kɛ ko Sozani da ye kɔmɔ ma bɔ Sozani min kɛ Pelengetu o ka dabila Mali lakanako la k'a dɔn maa wɛrɛ si kana na anw ka lakana wara kunkolo minɛ n'a ye a kunkolo ka kɛ anw yɛrɛ bolo o kɔni baaraw de bɛ sen na a yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛya caman tun bɛ Mali armée kɔnɔ waati tɛmɛnenw na min fɔlɔ tun ye minɛnko ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ kisɛ banna walima marifaw man ɲi walima marifa tɛ bɔli kɛ k'a dɔn hali ni an ka cɛdenw tun bɛ yɛlɛ gardiw la i b'a ye marifa bɛ dɔ bolo o bɛ jigin o b'a di dɔ ma k'a sabu kɛ minɛn tɛ ye an bɛ don min na i ko bi o kuma bɔlen bɛ a kɔnɔ sabula marifa sɔsɔnen don jamana in kɔnɔ bi finitigilakaw ka danganiya kɔnɔ min ye kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ yen ni kɛlɛ cogoyaw yɛlɛmalen n'o ye ka se ka sɛgɛsɛgɛliw ni sɔgɔbɛliw kɛ ni subahana mansinba minnu yɛrɛ bɛ diɲɛ bunakun kan bi olu kɔni b'a la ka nati dɔɔni ka na anw ka jamana kɔnɔ o misaliya dɔ ye min ye colonel Sajo Kamara Faranjɔrɔ faga in kɔnɔna la Mali ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ minɛ kunfɔlɔ dɔw nana minnu na yirataw yirala dogolataw donnen don dogo la nka u kɔni ka jaabiw b'a la ka ye kɛnɛ kan min ye kɛlɛ danganw na wa an ka kɛlɛkɛcɛ minnu b'a ɲɛma an n'a fɛn o fɛn hakili falen kɛ o bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ
Mali cɛde funɛkɛnu yɛrɛ de be minnu ye Mali surasiw ye olu yɛrɛ de bɛ nin surahana mansiw jateminɛ kɛ ka juguw jabala ye ni ka sɔrɔ ka a tiriw labɛn ka taa bɛn ni a ye k'u jabala u filenkolonci ni k'o dakolonci baara mun kɛlen don k'u gɔn kamana u ye u bɛna u doni min kɛ an ka sigidaladenw cɛla ni k'u dɛn ka taa cɛni kɛ ka tila ka na don an cɛla o kuma o kɔni baara de ka gɛlɛn sabula a bɛna gɛlɛya armée bolo tɛna se ka mugujugu fili dugu si kan sabula an ka jamana civiliw bɛ olu kɔnɔna la nka cɛnikɛla minnu bɛ yen n'an kɔrɔw n'an dɔgɔw don an ka kɛ sababu ye an kana kɛ ngɛrɛ k'an yɛrɛ furu fara an ka se ka u kofɔ waasa u ka se ka salo ka bɔ maa ɲumanw cɛla sabula tigɛ toli kelen bɛ tigɛ bɔrɔ fa tigɛ cɛ sanga ye 40 ale ni kelen sɔrɔ coyi nin waati in na maa minnu bɛ yen n'olu ye jɛmukan in kanubaga ye n'a sɔrɔ ka wuli to olu tɔɔrɔ wa ni an ka fɔtaw bɛ bɛn u fana ma k'a dɔn ko u k'u danse an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ aw minnu ye cɛw ni musow ye nka minnu fana bɛ yen ni u tɛ taa baara yɔrɔ f'u sigilen bɛ k'a dɔn ko dɔ kuma sera k'u ka baara sira ta Fanta Tongoda ma se maa si ma bi nin bɛɛ kɔfɛ i tilalen kɔ maaw la don kibaru ta ko fɔlɔ o tun ye nin ye kibaruya mun dira a kɔnɔna la n dalen b'a la bɛɛ i ka ta a kɔnɔ an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruya tɔw ye halisa an bɛ taa an ka siraba kannaw la bi jumadonya in na ka se ka a dɔn sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la tan ni ka segin yɛrɛ bɛ cogo di bi sɔgɔma Sori Ibrahim Diallo ale ka wuli ka jɔ don anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Sira Kamara ye Sira i b'a lajɛ n'a ni Sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ